anye munoshaminu kakuma min fo derishu kono ko ne yacinya ye ikata ka barake nay ko doko asabatira chide ngolo ko furu itese ka muso furu tese ka kenni wori jute ko obenale kala hala do male ba fe ka muso do furu wori jute muso ina wale ka sege lu corona na ayaye majahabi dola ko ke chogo dola ibese ka muso furu chogo ya dola ka soro woli jutala wa ya soro la hala doba le fana bolo ya la lebese ka wudoni ke baka kuma yinta ka barake na yawa o ambe min fo silamiya sariya makoroli ke mogoma ko muso be soro ye ko woli jutala furu chogo tala ute silamiya kono ciden ko la nika illa bi wali ako muso tese ka furu ni wali jute doni ke ba ko wali jube muso minna aka wali jube ala furu wali jute muso minna as-sultan waliyu man la waliya lahu masakaye muso ka wali juye muso minni wali jutu bolo e ba fo chukuri ko wali juta bolo na ya sore ba ke ka muso min furu masakew ni be jamana de kono masakew be woli jute muso min na masakew de ya woli juye ni silamiya sariya be masake munun be silamaw de do de ba lafu ni ko ne be jamana min kono ka masakew ye kafiru de ulu fana tisga ke silama ka woli juye doni ke bawo ko silama to munun be kafiri jamana be ko ni silamo do ba kono silama to munun be to mun be o jamana kono ta o silama to nyema o de muso in ka wodi juya akalla furima ni ko silama to ni nyema bala doni ke ba ko o jamana abe jamana min kono misiri ba min be alimami ta o ka muso la furima ube eyere ka dina tigido nyini o ka muso la furuma ni wole juma sura la pew abe kenni chogo de la me itese ka muso nyere tese ka ayere di emo kiba furu ko wole jutala abe kuma min fo Abu Hanifa kama jaba Abu de la o sahalente barate kenoye ite barake noye de parce que Abu Hanifa yere de ko haram ala man lam ya'rifu dalilana an yufta bi kalamina na cogo dola an yu qad bi kalam an ya aquju bi kalamina akwa haramu yara mogoma amma jabi tigi nanyo kuma min fo mo min ni manka imanka delila ta yorodo ka fo anka kuma min fule ne delila bala ni ayala ube delila bala ni hadisa la ni modo akoy kananka kuma mina ka barake na de ube kanata o kuma la kale mogoye donc imamu na maliki ko hada maden kelen be ika kuma dobe mina ika kuma dobe sagima aya sora be ciden ka misira aya kore ke kata ciden ka kabuna ko fonin kaburtigi donc o kuma min fulen ni o majhabila e kanota kuibe barake noye ni yo takabara ke noye idonna doni ke ba ko kuma kono man tatabba urqasu faqadi tajandara doni ke ba ko ni mo mi delila fule ayira ela qur'ana ni hadisa della be nindela e yo toy iko nin doni ke ba ta min fule ni ninde kan no yota ko ye munafiqide ni mo mi yella jeli ye doni ke ba ko kuma ni nyon cede min kan no doro ne ko ta ko barake na kasoro fendo be min ka grinaay wona ka delilaw ye jindiride donc ate daga e kan nin kuma ta ko be muso furu ni ma se woli juma anye woli ya fo chogomi ibo ode nyini donc don ko ko be nunu na nyugo na sabati ku boli jonka aya soro etuntado eye muso furu nin chogola muso do ena be yoro dola woli juma surala muso nyere ya ayere di eyere ma aya muso furu woli ju talate ube aye mo sempulu do nyini ko ka woli ju ete o ko fe ina na do ko ate daga muso ka furu ni woli ji tala aya sore fana yen nin furu woli ju ma sura law desra woli ju la ay iya furute o ko fe anana do deum bani nyugon ce furu mena doni ke bo o sugu de ube ali Abu Hanifa ka bara aka kuma uba poli eka parce que eta kera atemena kaba
bara be se ka ke Abu Hanifa ka kuma bara be se ka ke na e ka o cogo de la mais ni ma do folo de delila be min nay bodeta bon koni mogo min tara konnanja ke fama ye mais abe filmé de kata o be kontinne si hayewa min ye Abdurrahman Saadi o akoni mogo min tara fama konnanja e sagira kabo kene makano fo akote konnanja o ye yere jiraya de o ye ki yere jirade o nin fule ka min fo na ya soro wulu yere de yo adabo kama koke ntara fama fenka filme purun ka char mugo ka do kontaran ne shi hakaye o ten ne shi haye o ye yere jirade me na ya soro au tale fama yere de nyamare like filme lin ka ke ote au sagola fenta au ka ola ote sagola o ye fama ka nyamaru kande me ni au yere de ya nyine ka ke ote be ote ne shi haye wodi ata Usama tabunjedi tumami alet Usmana ka kola tara konnan jake Usmana mugo ta kalama mugo kama ko Usama ta ko hari ni tun kaddo Usmana ka konnan jaka akon ni nebe konnan jake Usmana nebe no fo awdeya ne kele na kelenche nebin ka konnan jake wodala ne te konnan jake ko mbe no fo awyo koy wala ni tara konnan jake fama i kelen na kele de ibo sutura de ibo dogode ito fo mo shiye men ni yere taro filme ko bila wote konnan jawe yere jirade men na ya soro fama yere de nyamaru kanke nyamare liddi ko aka filmer a yere de nyamare li fana kacari au tate woye basi taw kawla kunu ambalma do yanyinin kali do nyinin ka mbanna ka jabi uyenyinin kali ndama chogomi aya a pose cogo min a man yɛda cɛ ka jugu maso ka jaabi mais ɲininkali in bɛ allazina fatawa lajna da'ima ɲininkali in b'o kɔnɔ mais u ye ɲininka cogo min b'a jaabo cogo la ne t'ale t'a fɔ muso dɔ de a ye furulen tun bɛ cɛ dɔ ma a ye denw sɔrɔ a ye denkɛ b'a bolo a ye o sɔrɔ cɛ fɔlɔ ye cɛ fɔlɔ fatura mɔgɔ wɛrɛ ye ayiwa nin denkɛ in mɔgɔ wɛrɛ ya a ba furu siri ka ba in furu bon min ye a ba furu muso wɛrɛ b'o bolo o cɛ ka muso filanan yala ni muso min na a y'a ta sisan a cɛ fatulen kɔfɛ yala a denkɛ ye nin cɛ kura ka muso filanan ka jumarami ye wa mais ale y'a fɔ cogo min na n t'a fɔ cogo la o cɛ ka jugu u ye lejinatu da'ima ɲininka nin na u b'a fɔ ni ma arabib e ye muso furu ani denkɛ dɔ nana e fɛ ou bien denkɛ dɔ b'a bolo yala o muso denkɛ min ni ani a nana fɛ ou bien denkɛ min b'a bolo e cɛ ka muso filanan o ye nin denkɛ in jumarami ye wa a lejinatu da'ima ko la u ko wal azanabiyatu minhu a bɛ komi walimuso de denkɛ in ye a jumarami tɛ u ko muso in na kana lankolonya muso in na kana taama muso in ka hijabu de don cɛ in kana ye a ka jumarami tɛ a janabiya de don donc ɲininkali ye nin de a jaabu ye nin de a faamura bon a filanan u ye gese ko ɲininka n ko Allahu alam n taara o sɛgɛsɛgɛ dɔɔnikɛbaw ye min fɔ ko gese a janya hakɛ kan ka dan mun na hakɛ juman na dɔɔnikɛbaw ko foyi ma sabati ciden bolo o la hadisa si de tɛ n'a sabatira ciden bolo ko gese janya hakɛ kan ka dan nin na mais Sheikh Salih Fawzani ko dɔɔnikɛbaw to ko fuqahaw ko kana tɛmɛ sibiri ɲɛ kelen kan ko a bonya ka kɛ komi nin bolonkɔni hakɛ mais a janya kana tɛmɛ sibiri ɲɛ kelen kan pour a minali ka nɔgɔ kana janya kojugu ko fuqahaw dɔ de ye nin fɔ mais ciden kɔni bolo foyi ma sabati
ke mama de passing ngaro na umra nya tuta yo ni se yulla to ne porque kata kulo ma na ku ni na dibasi ya mo koni mo mi na tara no tara almurala bo puru kana kasagi kata hijo wakati la o ka gele ugo ka visa français janya puru ka toy ka hiju makone o be chogodi na ya soro saudiya ka famo sariya o sabatile mbobolola ni visa impuseli nambara ni galon ni jamfantala saudiya ka hukuma ka gouvernement jenenen do ni oye ni tara abe dagaye asira dayelene do ikika visa pousse ika hiju makono ye ka hiju fonake basi tika ola buna basa indinde jabio tumamu ye buna basi nyininka ni tara maka katamatuke e kalumura ke o kofe o tama kele ka hiju ke o kone ka sorite sage katika yoro lobe chogodi tamatu ako basi tala buna basi ko basi tala uko Umar Abubakar ni Umaru yambalala de parce que wulu ko de ko ni o kera tama kelen kono ka bato fulake ko takana sage be doya katali kabamu ko ni tara al murala dro sage kan ka yorola hijo wakati ka sage kata Abubakar ni Umaru en fo yambale min fo de ako yushiku an tanzilu alaykum hijaratu min as-samai aqulu qala rasulullah taquluna qala Abubakar wa Umar ibn Abbas ko katteli si salabe faraw jigaw ka kaw halaki mba fo alaka ciiden kote aw ba fa Abubakar kote Umar kote ibn Abbas en mi gona de jabe donc tamattu ka hijun alumra ni hiju ke tama kelen kono bashi tala tamattu yo ode wa akani ko ewa jahannaba kilebe min bolo yala togo were sabatira la bayi a togo yede maliku togo were min be foala o ye israiliyati de a togo yede maliku imay hadisa la ciden ko maliku qajinun nar ako maliku jahannaba kilebe min bolo bon ko bambagato de muso ko obese ka do tiɲɛ ba ko ɲininkali nana cogo min bon a tigi ɲininkali a ka jɛya ɲininkali kɔni nana ma cogo min tiɲɛ la mɔgɔ damadɔ bɛ yen olu tɛ bi i ba i fa i denw a musoman n'a cɛman i muso mɔgɔ tɛ min bɛ se ka ninnu labɔ tiɲɛ la donc denmuso bɛ tiɲɛ de ta ni ani cɛw de dɔ bɛ li zakari misil hajil unsayen ni a kelen de don denkɛ si tɛ ka fara kan muso wɛrɛ tɛ ka fara kan a kelen nafolo tilancɛ yɛrɛ de y'a ta ye n'u fila dɔ u bɛ saba de surusani y'u ta ye nafolo bɛ tila saba tila filanan y'u ta ye donc o la n'olu y'u ta muso dama tɛ se ka tiɲɛ ban ni denkɛ faralen t'u kan asibu mun bɛ mun n'u u fa ka surun kabila cɛw bɛɛ la mun n'u fa ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan ni olu y'u ka nin yɔrɔ ta u kɛra kɛlɛ ye u kɛra fulaw ka caw ye ni min tora u bɛ taa o ma u b'a fɔ o ma asibu. Mali bɔra Côte d'Ivoire an ma kɛ ko ni ye tile saba sarati bɔ minnu bɛ kɛ kɔfɛ bon k'olu b'a mɛn karamɔgɔ de da u ka yɔrɔ la yen ko b'a fɔ n'a ye mɔgɔ minnu ye ka kɛ aw kana inkaro k'u kan aw k'u ɲininka olu bɛ ka sarati bɔ ka bɛn bidiyo min ma u y'a kɛ tile saba de kama walima o tɛ bon k'a kana inkaro k'u kan bon k'a dun dɔnnen olu bɛ jamana ninnu na haliba mɔgɔw b'a kɛ ka bɛn olu de la o yɔrɔ kulu bɛ yen mun de kɛ olu bɛ a ko to yen k'u ɲininka fɔlɔ de ka inkaro kɛ walima o ye inkaro de kɛ fɔlɔ ka bon ko tile saba sarakati bɔ ni tile wolonfila sarakati bɔ minnu bɛ kɛ ani tile 40 ko dɔɔnikɛlaw dɔ ko olu bɛ yɔrɔ min ko mɔgɔ minnu b'o kɛ sani e ka a nankariw ka fɔlɔ ko i k'u ɲininka de fɔlɔ u y'a kɛ kun min kama ko i bɛ se k'a kɛ a bɛ se ka kɛ olu ye sarakati bɔ a bɛnna o dɔ ma o ma dabɔ kama i kan k'u ɲininka o la o de tɛ an bɛ min fɔ fɔlɔ
mogo munun be nin ko sugu ke ɲininkali ko ni ŋanne ka kote su yɛrɛ fatulen kɔfɛ yɛrɛ fɔlɔ ko a be dumuni de tobi a kɔfɛ yɛrɛ ko sarakati bɔ a kɛra a y'a dabɔ tile 40 kama a y'a dabɔ tile 7 kama a y'a dabɔ tile 3 kama ni dumuni kɔni tobira a kama de ka jama de wele ka dɔn kɛrɛkɛrɛ ko sarakati bɔ yɛrɛ de bidiya ye minɛ et puis mɔgɔw k'a dɔn ciden de be fen do ka tɛmɛ an bɛɛ kan ale de kɔnɔnan jalen do ka tɛmɛ ka taa mantɔma ka tɛmɛ an bɛɛ kan a b'an ka hɛrɛ do ka tɛmɛ an bɛɛ kan ciden ye min be su nafa fatulen kɔfɛ ciden ye min kɛ ɲɛma ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'a ka ɲi fɛn bɛɛ ye o ye duwawu de tuma min ciden ko ja mata ibnu adama in qata amalu illa min salas sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bi aw waladu salu yadu lahu ciden ko ni su fatura mɔgɔ fatura ka baara bɛ tigɛra ka bɔ diɲɛ kɔnɔ fo a yɛrɛ ye sadaqatin jariya minnu to a ye yɛrɛ baara ɲuman minnu kɛ ala kama ko u to a kɔfɛ u baraji bɛ s'a ma ou bien ni dɔɔnikɛbaga de don dɔɔni ɲuman tun b'a bolo a y'a ka dɔɔni kɛ ka mɔgɔw nafa o dɔɔni fana nafa bɛ s'a ma ou bien n'a y'a sɔrɔ a ye den ɲuman to a bɛ duwawu k'a ye ciden bɛ sadakati bɔ dɔn a bɛ kuranna dɔn mais a kɔni fɔ ou bien n'a ye den ɲuman to a bɛ duwawu k'a ye min bɛ su nafa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ ka fɔlɔ o ye duwawu de a ye duwawu de caya a ka su ye mais min ye sadakati bɔ kɔni ye ɲininkali ko t'a la mais an y'a fɔ cogo min kɔni n'i b'a an nankariya i b'a kɛ ni hikima ni nasiya ye fɔlɔ kana na jɔ u kan a fɔlen min na nin ye bidiya de nin ye fili de nin bawula ala se tasuma de ma a ka ca nin bɛna tiɲɛli de nin bɛna ni tiɲɛli ni fitina de a tɛ fɛn di la i bɛ kɔnɔnajɛya k'u ye de i kelen n'u kɛlɛ i b'a dɔn o ko sugu kabila la ɲɛmaya min bɔlɔ i kelen n'a kɛlɛ i bɛ taa sɛgɛrɛ i n'a bɛ fɛrɛ i b'a bilasira ka kɔnɔnajɛya k'a ye donc nin ko sugu min filɛ nin ye e de ye kabila kuntigi e de ye kabila ɲɛma ye ni e ko nin ka bila sisan a bɛ bila donc ni nin bilala n'i ka sababu ye i bɛ barajiba de sɔrɔ a la fɛɛrɛ kɛ ninnu ka bila ka kabila kɔnɔ u tɛ bɛn i bɛ t'i ka kɔnɔnajɛya de k'o ye fɔlɔ mais i tɛ taa jɔw ka inkaru k'u ka jama ɲana o bɛ na ni fitina de a tɛ fɛn di la i bɛ nasiha de k'u ye fɔlɔ bon nasiha kɔfɛ inkaru an ma gɔrɔbali i bɛ se k'a fɔ hali ni mɔgɔ i ma olu kɛrɛkɛrɛya k'u fɔ tile 3 sarakati bɔ bidiya do an k'a bila i bɛ se k'o fɔ ni kutubaw de b'u bolo derese de b'u bolo a b'a sɔrɔ e ye kɔnɔnajɛya kɛ nin ye i kelen n'a kelen i bɛ taa jɔw kan ka inkaru k'u kan ni fitina bɛ wuli parce que n'i taara inkaru kɛ hadamaden kan ka nankarali k'a kan jama ɲana shetani bɛ se ka don a la shetani bɛ se ka don a la hali n'a y'a sɔrɔ ko in bilali tun b'a la dɛ shetani bɛ don a la a bɛ kanna gɛlɛya a bɛ funteni a bɛ kanna gɛlɛya a t'a bila dɔw bɛ fara a ka bidiya kan ka taa dɛ wala i bɛ nasiha k'u ye dɛ i kelen n'u kelen ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ nun ko sugu ba ka sɔrɔ fitina ma wuli banbantiya ma kɛ bon o kɔfɛ i yɛrɛ ka dɛrɛsu n'u ka kutubaw la wagati wɛrɛw la i bɛ se ka hakili jigi k'o la tile 3 sarakati bɔ bidiya de don tile 7 sarakati bɔ bidiya de don tile 40 sarakati bɔ bidiya de don ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu ciden ko man amila amra laysa alayhi amruna fa huwa raddu donc i bɛ inkaru k'a kan nin cogo la gɔrɔbali la ninnu de bɛ kɛ sababu ye bidiya minnu ban ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔsɔ minnu bɛ yen u bɛ taa k'a sɔrɔ fitina ma wuli baraw ma wuli u bɛ taa nɔgɔya la fana an bɛ ala deli ala k'o nɔgɔya an ye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك anye munesaminu ka kuma min fɔ derisu kɔnɔ ko ni ye tiɲɛ ye i k'a ta ka baara kɛ n'a ye o ko dɔ kɔ a sabatira ciden bolo ko furu i tɛ se ka muso furu tɛ se ka kɛ ni waliju tɛ ye ko o bɛn n'ale ka lahala dɔ ma ale b'a fɛ ka muso dɔ furu